Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen Sherifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye kelen u kelen kɔ ka jamana kuntigiya minɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita la Comité national pour le salut du peuple finitigilakaw ye sigi ka fɔ baara dɔ nun don u ni ministères secrétaires généraux ni ɲɔgɔn cɛ a kun ne walasa baaraw kana jɔ jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o de ye aw ka bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma u kelen kɔ ka jamana kuntigiya minɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita la Comité national pour le salut du peuple finitigilakaw ye sigi ka fɔ baara dɔ nun don u ni ministères secrétaires généraux ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ in kun ne walasa baaraw kana jɔ jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Mariétou Diallo ani Ibrahim Kulibali tun bɛ a kɛnɛ kan Sherifula Jabaranso tɔgɔ la El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen CNSP fɛ u jɛra ka colonel Assimi Goïta sugandi k'o kɛ jɛkulu ɲɛmaa ye a n'a ka jamakulu mercredi wulada fɛ u jɛra ka barosigi kɛ ni ministres secrétaires généraux ye a kun ye mun ye secrétaires généraux ka tɛmɛ baaraw fɛ walasa jamana kana jɔ CNSP n'ale président ye colonel Assimi Goïta ye u ye secrétaires généraux hakili sigi ni ka taabolow yira u la baaraw bena boloda cogo min na CNSP ka fɔ la u bena u dɛmɛ walasa an ka jamana ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ joona joona a kɛra sababu ye fana CNSP fɛ k'a fɔ diɲɛma kan mɛn k'u ka wuli ka jɔ baaraw sen fɛ mardi don utukalo tile 18 ko mɔgɔ ma bana wa mɔgɔ ni ma to a la u y'o perepere latigɛ kosɛbɛ barisabula bɔlɔlɔw kan ŋunuŋunukan bɛ yen ko maa dɔw ni tora a la les secrétaires généraux an y'u wele k'u la faamuya k'u hakili lasegi pour que u bɛ se ka continuer u ka baaraw fɛ cogo min na parce que jamana man ka se ka jɔ ko an bɛ nin situation na situation bɛ jamana kɔnɔ bi Covid-19 problème bɛ yen insécurité problème bɛ yen problème de sociopolitique bɛ yen donc jamana man ka se ka jɔ parce que ko nin problème bɛ yen donc an kan ka fɛn bɛɛ de kɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka continuer k'u ka baara kɛ o baara kɔnɔna la an tɛ se k'o kɛ tant que an m'u wele an b'u dɔn fana k'an dɔn donc u ka degun ye mun ye u ka baara kɔnɔna u k'o fɔ an b'a lajɛ cogo mun na an bɛ se k'o degun ninnu ban en réalité jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ jamana ko de don an bɛ jamana de bila bɛɛ sanfɛ an ye fɛn wale min kɛ kunun an m'a kɛ intérêt particulier kama an y'a kɛ jamana de kama o sababu la an wula mɛn u fana y'an lamɛn an ɲɔgɔn faamuya u k'u ka baara daminɛ pour que jamana kana se ka jɔ secrétaires généraux ye kuma ta bɛɛ lajɛlen kelen k'i yɛrɛ kofɔ u ka kuma lasela o y'i da don gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu bɛ u kan u ka baaraw la don o don u da sera wari kasabi ma ani baarakɛminɛn caman minnu bɛ u jɛ walasa u ka se ka baara in timɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u ye laɲiniw kɛ Comité national pour le salut du peuple a ye ko secrétaire généraux rencontré comme ministère secrétaire généraux aw yɛrɛ b'a dɔn u ka baara ye min ye effectivement n'i y'a fɔ ko service a baara fanba bɛ kɛ secrétaire généraux de fɛ donc olu de ye pièce centrale ye nin baara in na donc a kun ka kan yani kow ka taa ɲɛ rencontre fɔlɔ ka kɛ n'olu ye pour que u ka se ka an ka se k'a dɔn vraiment an ka baara fanga min b'a la fanga min na d'an ma pour an ka se ka continuer ka baara kɛ faso tɔgɔ la parce que n'i y'a mɛn ko administration continuité i ko secrétaire généraux de donc il était an y'a jateminɛ k'a fɔ a kun ka kan effectivement secrétaire généraux ka rencontré donc rencontre in kɔnɔna na u ye an hakili sigi u y'a fɔ an ye vraiment baara u jigi b'an kan donc an fana bɛ se k'a fɔ an fana n'Ala sɔnna ma an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la fɛn o fɛn ye service ka baara ye an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la k'an ka baarakɛlaw bila baara la fɛn o fɛn kan ka kɛ yani ko bɛɛ ka sigi sen kan ɲɛma an b'olu kɛ donc vraiment a rencontre in a diyara an ye a bɛnna an ma parce que effectivement ne nin kɛra an hakili kun wasiwasilen don dɔɔni parce que i t'a dɔn k'a fɔ bon baara bɛna taa taabolo min na donc nin rencontre in kɛra bi yɛrɛ dɔrɔn donc a cogo ɲɛna a diyara an ye. Comité national pour le salut du peuple ale min ye président Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri mardi don utikalo tile 18 jɛkulu in ɲɛma colonel Assimi Goïta a ko a ka baaraw bena kɛ ka sigi ka baro kɛ ni malidenw ye walasa ka fanga segi u ma joona joona maliyɛnw kɔni ye tɛgɛrɛ fɔ CNSP kun u ka wulikajɔ baara ninnu na utikalo tile 18
Kabeni utukalo klita ani shege Comité national pour le salut du peuple finitigilakaw ye président Ibrahim Boubacar Keita mine ani akabini sinyama ani Bubu Sise ani maba caman wɛrɛ o mun kelen filɛ jamanadenw hakilina ma kɛ kelen a ko kunka yalima an ka jamana sini mina kɛ cogo di an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ani Ibrahim Kulibali ye ɲinini dɔ kɛ o ko kunka an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Wulikajɔ caman kɔfɛ ka ɲɛsin fanga mara ko cogoya ma ka sanga ni nusongoya baaraw caman ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga labanna ka bi ka bɛn ni taratadenw tɛmɛnen u tɛ kalo tile 18 jamana taabolo tun man ɲi kalan tun tɛ ka kɛ ka ɲɛ hali ni olu dɔrɔn nɔ tɛ mais kalan tun tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ an ka kɔrɔnfɛyan ani an ka camancɛyan fanw olu minɛlen don a tɔ tora hali Bamakɔ ni min fana ye insécurité bonyalen don Bamakɔ fana kɔnɔ kana ye tun k'a fɔ ko maa minnu b'u k'u ka hakɛ ɲini maaw t'u ka hakɛw sɔrɔla donc o kɛlɛ o tun ye hɔrɔnya kɛlɛ ye maliyɛn bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ ko o kɛlɛ in ka ɲi mais ala nana kɛ fanga dafirila cogo di a dafirila an ka finitigilakaw fɛ waati sera an k'an sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ bamananw b'a fɔ ko jɛkafɔ ye damu ye ni an m'an kɔlɔsi parce que bamananw b'a fɔ tuguni ko ni dɛnɛn farala basa bɛ tɛmɛ an k'an jija dɛnɛn kana fara walasa basa bɛ se ka tɛmɛ cogo min na bamananw b'a fɔ tuguni ko ni tasuma mɛnna i ka bugu la maa fɔlɔ minnu b'i dɛmɛ k'i ka tasuma dafa o y'i sigiɲɔgɔnw ye sigiɲɔgɔnw ye jɔn o ye an maliyɛndenw ye hali n'a sɔrɔla bin'a ka biya caman b'a la ka ɲɔgɔn ɲininka fanga in kɔni bin cogoya la dɔw y'a yira k'a fɔ min kɛra o kɛra ka ban ɲɛ ka sin jamana sini mɔ sisan IBK kɔni taara je crois que maliyɛnw ka problème bɛ kun ye IBK n'a ka régime population kun révoltera IBK n'a ka régime kɔrɔ parce que satisfaction tɛ ka sɔrɔ Mali sera point dɔ la où mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko bi il y avait vraiment la paix au Mali donc bi bina coup d'état min filɛ ka kɛ ne kɔni tɛ se k'a fɔ ko an b'a condamné parce que an kun ma souhaité coup d'état ka kɛ mais a kɛra kɔni o kɔni a sera ka mɔgɔ ka dusu sumaya dɔɔni parce que on a compris au moins que IBK n'a ka régime kɔni n'aw tɛ mɔgɔ lamɛn kɔni n'aw tɛ maliyɛnw lamɛn aw kɔni nata ka bɔ fanga la parce que Mali ye bɛɛ de ta ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binna ka ban Mali kan ka kɛ cogo di sini hamina ko don maa caman da sera min ma an ka munumunu salow kɔnɔna na pour que Mali an ka bɔ nɔgɔ la pour que an kana se ka ni ɲɔgɔn coup d'état ye tuguni il faut que mɔgɔw ka u bolo di ɲɔgɔn ma u ka kuma ladiriya la parce que jamana a tɛ se ka mara ni ngalon ani nganamu ye il faut que ladiriw de ka na pour que o se ka jamana mara u ka fanga di civil ma président ka kɛ civil ye premier ministre ka kɛ civil ye gouvernement fana ka sigi a kana kɛ politique mɔgɔw dɔrɔn ye parce que ni an bi diɲɛ kɔnɔ bi fana an tɛ se k'a fɔ ko IBK kelen nɔ don politique mɔgɔw fana sen b'a la jamanaden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka sigi ka fɔ kɛ damu ye o de ye sira ye min yera dɔw fɛ k'a fɔ jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni min labatoli ye donc vraiment anw ɲɛ kun bɛ ni natɔ la a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye an kɔni nisɔndiyalen don bi parce que bɛɛ b'i ka baara la a ma dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko président tɛ Mali kunna bi parce que bɛɛ Mali kɔnɔ bi en tout cas anw ye yalala yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'a la ka baara kɛ normalement donc o ye hakilisigi ye Mali o b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali problème kun ye min ye o tɛ yen bilen donc an b'a fɔ ko alhamdulilayi an bɛ welekan min fana kɛ an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan sifinnakaw bɛ ɲɛfɛ u ka sifinnakaw to ɲɛfɛ parce que ni jamana bɛ niveau dɔ la an mago bɛ an fa n'an baw la an mago b'u ka conseil la mais u ka fanga to sifinnakaw bolo parce que fanga min b'u la kolo kɛnɛya min b'u la o b'a to olu tɛ hésiter ka décision dɔw ta an mago bɛ bɛɛ la ka jamana jɔ yen mais an bɛ ɲinini kɛ u ka denmisɛnninw to ɲɛfɛ toujours parce que Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ ni denmisɛnninw tɛ n'an ko k'an bɛ taga kuma ɲɛfɔ jamana wɛrɛ sisan a kariya b'anw na tiɲɛ dɔw bɛ ka a fɔ ka a walew fana ta mais ni i si sera hakɛ dɔ la i b'i samɛ kuma dɔw la. an bɛ don min na i n'a fɔ bi Comité national pour le salut du peuple ni a ɲɛmaaba ye colonel Assimi Goïta ye ale n'a ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔw la jamana kana se ka jɔ baaraw ka kɛ adamadenw ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na. Tariku kura sɛbɛnna an ka Maliba tɔgɔ la k'a sababu kɛ ka bɛn ni utukalo tile 18 ye
an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita wajibiyara ka bɔ fanga la. O waleya mun kɛra maa dɔw taara maa dɔw ka yɔrɔ ci ani ka minɛnw ta. An ka ɲininikɛla Sadio Siribe ye ɲinini dɔ kɛ o ko kunkan. An ka ɲɛmaa dɔw fɛ. A bɛ waati damadama bɔ bi kabini uti kalo tile 18 jamana ɲɛmaa tɛ Mali bolo. Jamana ɲɛmaakɔrɔ min kun bɛ ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye a ka fanga binna ka kɔnni nin kalo in tile 18 ni o ye uti kalo ye. Min senfɛ jamanaden minnu bɛ yen ni hakilina jugu b'u la u taara ka taa faso cakɛdayɔrɔ caman tiɲɛ ani maaw bolofɛn suɲɛni a n'a tiɲɛni fɛ. Wale min ni a ma diya jamanaden caman ye ni u tilala k'a jira k'a fɔ ko nin tɛ fasodenɲumanya ye ko sabula Mali ma dɔn ni nin wale ninnu ye ka tɛmɛ. Mɔgɔ min ta tiɲɛni kɛ le 18 août dernier kunasi nin kɔrɔ tɛ fasodenɲumanya ye. An bɛɛ y'a fɔ sani fanga in ka taga. Fanga in kun nege tɛ mɔgɔ si la. Bɛɛ ko ni fanga in taara Mali bɛ yen. Donc fanga in bɛ taa ka Mali to yen. An kana an ka jamana tiɲɛ mɔgɔ kelen tɔgɔ kosɔn. Wari u taara mɔgɔ minnu ka fɛn tiɲɛ. Président min taara o ka fɛn o ka wari tɛ o. Jamana kɔnɔdenw ka wari de don. Nin wale min kɛra nin tɛ wale ɲuman ye. Situation ni yɔrɔ minnu kari-karila nin n'i y'a jateminɛ nin tɛ foyi nin ye ka perte don an yɛrɛ kun de. Nin ye ka perte don an yɛrɛ kun de. Bien vrai que an bɛ perte don an yɛrɛ kun an b'an yɛrɛ ka baara tiɲɛ fana. Situation minnu karila ka fɛn minnu tiɲɛ n'i y'a jateminɛ an de bɛ baara la yen an dɔgɔninw n'an kɔrɔw a n'an denw olu de bɛ ka baara kɛ yɔrɔ ninnu na. Bon ni yɔrɔ ninnu tiɲɛna jagoya mɔgɔw ka baara bɛ tiɲɛ a bɛ dɔ fara jamana gɛlɛya kan. Dusumakasiw tɛmɛnen senfɛ politikimaw fo ka taa se an ka komini ɲɛmaa dɔw u y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa dɔ ka fanga binnen o tɛ i n'a fɔ jamanaden dɔw ka taa maaw ka fɛnw suɲɛ ani ka taa jamana baarakɛyɔrɔ dɔw fana tiɲɛ ko o bɛ i n'a fɔ fasoden juguya dɔ ni ka tila ka welewele bila maliden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko wale min kɛra bi a kun man kan ka kɛ. Denmisɛnw kan ka dɔn k'a fɔ ni jamana bɛ nin taabolo la ce n'est pas l'appel k'a fɔ a bɛ wuli ka taa tiɲɛniw kɛ k'a bɛ wuli ka taa c'est à dire gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ka yɔrɔ ma o man ɲi o tɛ sɛbɛ ko ye. Mun kɛra Mali la le 18 coup d'état senfɛ ni mɔgɔw ye mɔgɔw ka biens tiɲɛ ka taa mɔgɔw ka fɛnw suɲɛ ka tasuma don mɔgɔw ka sow la an bɛ se k'a fɔ nin ye kumasiluko de ye maloya ko tɛ dɛ kumasiluko de don Mali fɛ pour que ni ɲɔgɔnna kana kɛ u ye yɔrɔ minnu tiɲɛ a yɔrɔ caman bɛ yen caméra privée b'u kɔnɔ u ka taa image ninnu lajɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'a la k'a bɛɛ minɛ kelen kelen k'u di sariya ma sariya kan ka mun k'u la o ka k'u la. Fanga binnen o kɔrɔ tɛ ko an ka wuli ka taa mɔgɔw ka fɛnw kari-kari parce que an ye min ye vraiment a tɛ anw kunna wolo u taara ka taa mɔgɔw ka station ci ka assemblée ci ka privé yɛrɛ ka butigiw kari dɔw bɛ t'u jɔ sira la ka taa mɔgɔw arrêté moto la n'i ma 400 di tɛ tɛmɛ mais olu tɛ anw danbe ye o. Maire min ni Banakabugu ni Falajɛ bɛ ale ka mara kɔnɔ a ka laseliw senfɛ a ye welewelema kɛ Mali fangabo ɲɛmaaw fɛ min b'a to maaw minnu kɛra sababu ye ka nin kɛwale cɛjugu in kɛ tɛgɛ bɛ se ka k'u la cogo min na ni ka tila ka welewele bila maliden cɛ n'a muso ma bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min b'a to jamana in bɛ jɔ. Fɛn minnu kan ka bila so kɔnɔ na ni bureau kɔnɔ na olu dɔnnen don n'an fɛn fɛn ye min man ka bila i ka so an bɛ taa o tigi kofɔ an kan ka taa o kofɔ de parce que n'an ma kofɔ dɔrɔn turu bɛ se anw yɛrɛ ma don dɔ la ni régime binna o kɔrɔ tɛ ko Mali binna o komi fanga binna sɔrɔsiw ye fanga ta ne yɛrɛ sago ye min ye sɔrɔsiw n'u ka san 3 san 5 kɛ anw kunna k'an dresser parce que maliyɛn si tɛ arayi kan bilen bɛɛ bɛ ka yɛrɛ sago kɛ sɔrɔsiw k'an dresser san 3 et politique mɔgɔw olu ka limite jira donc militaire ninnu vraiment an b'a ɲini u fɛ u ka to an kunna san 3 ou bien san 4 parce que n'o ma kɛ dɔrɔn maliyɛn bɛɛ tiɲɛna quoi. An b'aw hakili jigin k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ ni ale kun ye Ibrahim Boubacar Keita ye a ka fanga binna ka kɔn ni nin kalo in tile 18 ni o ye uti kalo ye fanga min ni a binna an ka finitigilakaw fɛ. San yirituruba okumu kɔnɔna la Somager fort ɲɛmaaw ka fara Bamakɔ Eaux et Forêts ɲɛmaaw kan u ye Bamakɔ yirituruba baaraw nun don ka bɛn ni alamisa utukalo tile 20 san 2020 pɔn sabanan fan fɛ u nɔfɛ Sirifula Jabaranso tɔgɔ la Amadu Jalo tun bɛ an ka ɲɛmaada sɔrɔlenw fɛ. An k'an ka kungow lakana ka jiriw turu u la min bɛ se ka to u bɛ kɛ nafa ye an ka sigidaw mɔ. Ɲinan jirituruba dakun ye o de ye tako 26nan Bamakɔ mara la bolongwaninen ɲɛsina sigida min mɔ sigida gale do ka jirituru baaraw n'u do ye. An ko 26e édition in kɔnɔna ɲinan an ye yiri minnu turu an ni pépiniériste privé jɛra ka yiri minnu produit d'abord o ka ca ni $3 ye o ka ca ni yiri $3 ye donc yiri suguya bɛɛ b'o la an ko de ɲinan an bɛ fɛ ka min kɛ
Ambe yiri do turu forêt classée qu'on a fait ma plantation d'enrichissement dans la forêt classée de Koulouba. Au quoi fait Angongambe berge fana yiri turu berge fana kono pour la protection des berges. Il faut les plantations de protection des berges du fleuve Niger. Parce que ni yiri te adamaden na foiti. Donc en société malienne de gestion forestière hamina ko belele ba yiri ko de. Abi sandaba d'abord ani direction régionale ka baraka ñako fait. Bon, société de gestion forestière et reboisement la benina dans 138 000 plantes en de Tourounina. Surtout le jeudi passé à un cobri forêt reboisée, 28 000 plants sur 25 hectares en semaine passée tout près. Bon, on connaît un bolo bolé no albi malien ni a de se ka yiri turu. Sommage fort bauka blala ka yiri di bema be ka yiri turu. Na yiri turu lite abarabani. Yiri topotol de ka gele yiri re turuli. Donc amani ni malien be fe anganjija ka yiru turu anganjija ka topoto. Sigida gale nyama Bamako kono aye wale nyuman donge ka nyeshi hakilina tabaw mo kuminya to yale ka sigida sugandi ko ke jiritiri bara unu dunyoro yi. Ni activité belebele bani ka fa ala de commune en galjige akake anga commune kono ame oze frère fo wali mando. Nous au borala yiri turu anafa ti foka ba atula ambo no de kono. Yiri e fembaye ni yiri te yente donc amba ni bele jele fe amune commune en mogoye ala e ande galjige ni lancement na anga badon yiri turu la ka yiri nafa ɲini ka dɔn ka baara kɛ n'a ye. Anw ye yiri baarakɛlaw ye an bɛ yiri baara ka tɔnɔbɔ ni k'a tɔgɔtɔ o de hukumu kɔnɔ an welela ka se nin kɛnɛ in kɔnɔ direction régionale des eaux et forêts fɛ kelen bɛ ka baara bila mɛ i n'a fɔ san o san laadala ko la an b'a kɛ cogo min na an bɛ yiri turu Bamako kɔnɔna la yan ka taa région tɔw la n'o de ye Kayi Kulikoro ani Sikaso bon ɲinan campagne na an kɔni hakili b'a la ka yiri 30 de turu ni ala sɔnna ma. Nin jiriduruba min bɛ senna Bamako mara jini kungo lakanabaw ka jɛkulu o ni société malienne de gestion forestière de ka tɛgɛdenɲɔgɔnma de kɛra sababu ye ka wale jiriju ba yirikaw de bɛna turu Bamako sigidaw la sotibakaw fɛ jiriju ba kelen de bɛna turu min bɛna jateminɛ fana sufiw fɛ sufiw minnu bɛ 3e bɔ fanfɛla la ni o ye ala ma hinɛna sufiya dama ka mɔɔw ye. Bamako marabolo ɲɛma danga kun bɛ ka ɲɛma jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ hakilina ɲini dɛmɛ ka kan. Donc amena fɛn min kɛ parce que a bɛ k'a fɔ ko ni ji tɛ yɔrɔ min na balo tɛ yen a dun dɔ fara ko ni jiri falen yɔrɔ min na ji tɛ yen donc ni ji tɛ yɔrɔ min na balo tɛ yen yiri nafa ko ni tɛna se ka don a la parce que Isa Jogoni y'a bɛɛ fɔ ka ban donc vraiment je pense que o foli mais an b'an ka foli fana lase mɔgɔ minnu bɛ anw dɛmɛ na ni ko in na vraiment halisa an b'a ɲini fɛ u kana sɛgɛn. Parce que ni laban ye fɛn min ye n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ bɛɛ de parce que an tɛ ka kɛ anw ye an bɛ ka kɛ an kɔ mɔgɔw de ye anw denw de ye anw mɔdenw de ye donc vraiment o de y'a to an bɛɛ kan ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que vraiment yiri turu in ka kɛ fɛn min ye n'a a ka kɛ réussite an ka district kɔnɔna na o dira disa kɛ Mali bɛɛ kɔnɔ. Nin jirituruba min kɛtɔ filɛ nin ye a sababu ɲuman Bamako ji ni kungo lakanabaw ka jɛkulu direction régionale des eaux et forêts du district de Bamako o ni ji ni kungo lakanabaw dɛmɛ jɛkuluba société malienne de gestion forestière Sommage fort. Ani karamɔgɔ Musa Fama a bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Mali jamana kono ka fo jaso na ta bɛ Faranzikaw ka force barkan kɛlɛbolo bɛ an ka jamana kono jatigɛ wale bolo dabaw kɛlɛli la. Kɔrɔfɔ in mɛnna ka bɔ Faranzikaw ka ministre muso min ɲɛsin bɛ surasiya ma ko Florence Parly a y'a yira k'a fɔ opération barkan kɛlɛbolo min ni malidenw y'a ɲini ni diɲɛ seleke naani tɔn b'a Nations Unies ka diɲɛ ye k'a ka baaraw bɛ to sen na. Opération barkan kɛlɛbolo Faransi jamana fɛ a n'a dɛmɛɲɔgɔnw de bɛ farafina cɛcɛ kana jamanaw na ka jatigɛ wale bolo dabaw kɛlɛ a sigira sen kan uti kalo tile gale san 2014 a ye kɛlɛbolo minnu nɔna bila o ye Serval ni Épervier ye o ko a nakun ye ka kɛ banaminigalama ye farafina cɛcɛ kana denw ni jatigɛ wale bolo dabaw ka ni tiɲɛ cɛ maa ba yirika ko de bɛ a kɔnɔ minnu bɛ ka jatigɛ wale bolo daba 100 sigiyɔrɔma caman de fɛnɛ kɛlɛ.
Nigeria surasiya yira k'a fɔ dugu min minɛ kun bɛ jatigɛ wale bolodabaw fɛ ko Kukawa ni dugu n'a denw bɛɛ lajɛlen kun minɛ bɛ u tɛ se ka bɔ maa tɛ se ka don jatigɛ wale bolodabaw fɛ ko an darakira u la surasiya ko ten. John Enesh ni ale ye surasiya ɲɛmaaba ye ale y'a yira k'a fɔ daga tara ka bɔ dugu in dala ni o ye Kukawa ye. Araba yɛrɛlakanajɛkulu ɲɛmaa dɔ kun y'a jira k'a fɔ jatigɛ wale bolodabaw minnu don minnu kɛmɛ k'a jira k'a fɔ u n'u dulon bɛ État islamique jatigɛ wale la diɲɛ ɲɛfɛ ni u bɛ k'u nɔna bila farafinna tile bi yanfan fɛ. Kukawa yɛrɛ bɛ Borno mara de la. Borno ye mara ye, mara min ni kuma bɛɛ wulikajɔw bɛ kɛ jatigɛ wale bolodabaw fɛ ka sabu kɛ baboloba min bɛ Nigeria ni Chad ni ɲɔgɔn cɛ. Borno mara tɛnkun bɛ o babolo in na, o kumana dogoyɔrɔ ka ca a furanjɛrɔ. Nigeria surasiya y'a yira k'a fɔ maa 8 jatigɛ wale bolodabaw la u sera k'o fa. Nigeria surasiya maa 7 fara, 2 jogina. Jatigɛ wale bolodajɛkulu 2 de bɛ Nigeria jamana kɔnɔ bi. Kelen mi wele ko groupe État islamique en Afrique de l'Ouest, kelen mi wele ko Boko Haram. Maa minnu bɛ tunga mina ta k'u kunda kwaji kan walasa u ka don nazara la. Lebe jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ a maa 40 ani maa 5 su yera dangandaw la. Diɲɛselikɛ naani tɔnba Nations Unies ka bolofaraw minnu ɲɛsin bɛ tungana tabaw jateminɛni mɔ. Organisation internationale pour la migration ani mangama jamana maa degunnenw bɛ simila yɔrɔ Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés olu de ye jate in fɔ. U y'a jira k'a fɔ maa 30 ani maa 7 sera ka kisi. Olu kisilen de y'a jira k'a fɔ 45 t'o mɛn. 37 minnu sera ka kisi. Mɔnikɛlaw minnu bɛ kwaji kan olu de ye dɛmɛ don u mɔ u ni ka kisi. Maa minnu ni kisira u caman ye Senegali jamana denw, Mali denw, Tchadi denw, Ghana denw. U bilama ta mɛn lasago lebe diɲɛselikɛ naani tɔnba Nations Unies bolofara 2 ka fɔ la. 45 min b'ale filɛ nin ye Jiro o bɛ maa salen kɛ Jiro 450 ye ɲinan nza dama. Nka dɔw y'a jira k'a fɔ jate bi caya n'o bɛɛ lajɛlen ye ka sabu kɛ dɔw bɛ to olu jate t'i ye. Diɲɛselikɛ naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ tungana taalaw ka ko in mɔ ni o ye Organisation internationale pour la migration ye. O y'a jira k'a fɔ san 2014 kana bila bi la maa 20 ɲɔgɔnna de bɔnɛna a ni na kwaji ka kwaji min bɛ nazarala ni farafina arabu jamanaw cɛ ko mer Méditerranée. Tɔnba bolofara 2 y'a jira k'a fɔ fɛn min jɔrɔ b'u la ni maaw ni kisira kwaji ka na n'u ye Libi jamana kɔnɔ k'o kɛmɛ k'u jɔrɔ ka sabu kɛ Libi manga bɛ yen. N'u nana Libi jamana kɔnɔ u bɛ farati danganda de la ka sabu kɛ hadamadenya hakɛw bɛ buruja mangama jamana kɔnɔ. N'olu y'u sigi k'a ye k'a fɔ koro min bɛ taa maaw ni kisi cogo ɲini kwaji ka k'o ye Libi jamana kurun ye k'a jɔrɔ bɛ olu la. U y'a jira k'a fɔ sa daminɛ maa 700 ɲɔgɔnna de ni sera ka kisi kwaji ka ni ka segin n'u ye ka don Libi jamana kɔnɔ. Arabi Saoudite magan bɛ jamana min kɔnɔ don fo fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ bani Israɛl ni Palestine cɛ fo fɔɲɔgɔnkɔ ka ban. Nin kɛra minisiri ka laseli ye. Minisiri min bɛ Saudiya jamana kɔnɔ n'a ɲɛsin bɛ Saudiya jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ o ma ko Faisal Ben Farhan. A ye kɔrɔfɔ in lase ka bɛn ni arabaw tigalo tile 10 dɔ de ye. A kɛlen k'a mɛn k'a fɔ Émirats Arabes Unis arabu jamana ni Yahudiya jamana bani Israɛl ka jɛ seginna. Jateminɛw la Saudiya jamana ni bani Israɛl jugu kelen b'u la u kɛn bɛ ka Iran jamana filɛ u jugu ye. N'a ma ɲa k'a fɔ an bɛɛ jugu ye jamana kelen ye maaw kɛn bɛ k'a ye i n'a fɔ Saudiya jamana fɛnɛ ni Yahudiya jamana bani Israɛl ka di. Saudiya jamana maa ɲɛmaaw ka fɔ la. Wa nin jamana 2 minnu jugu kɛn bɛ Iran jamana ye u yɛrɛw bolo a jamana 2 jigi sɛmɛn jiri fɛnɛ kɛn bɛ jamana kelen ye n'o ye Ameriki jamana ye. Nka o n'a ta bɛɛ Saudiya jamana maa ɲɛmaaw n'a bɛ a jarabi k'a fɔ n'i ye olu ni bani Israɛl jɛlen ye bɛɛ o b'a sɔrɔ Palestine kɛra dama jamana ye jamana kan hɔrɔnyalen. Minisiri Faisal Ben Farhan y'a jira k'a fɔ n'o kɛra k'o sen jɛ k'o bolo jɛ k'o lakodɔnna diɲɛselikɛ naani jamana bɛɛ fɛ. O kumana olu ni bani Israɛl ka jɛ bɛ se ka kɛ. Kɔrɔfɔ in lasera Allemagne duguba la Berlin kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ minisiri fɛ. Nka maa minnu zɔmin ka jan olu kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ ni Saudiya jamana ko k'a ni bani Israɛl man di. Bani Israɛl bɛ kɛlɛ min na ka kɛ Liban jamana kɔnɔ ani Hezbollah cɛ k'a bɛ ka Saudiya jamana ka kɛlɛ de kɛ u k'a ma ko guerre par procuration. Kɔsa in na yɛrɛ bani Israɛl jamana jateminɛkɛlaw ka fɔ la a bɛ k'i yɛrɛ ɲini a kɛn bɛ k'i murukurunda ko ya Saudiya jamana kɔ k'a tɛna wali kɛlɛ kɛ bilen. Nka nin bɛɛ la Saudiya jamana y'a jira k'a fɔ ani bani Israɛl man di. Wa Saudiya jamana kabini san 2002 a kɛn bɛ ka kuntilenna dɔ ti arabula jamana tɔw fara bɛ a ka kuntilenna min minɛni na n'o bɛ kɛ sababu ye ka fɔɲɔgɔnkɔ ba bani Israɛl ni Palestine cɛ. Nka 2002 ni bi cɛ o ma se ka dankɛnɛmaya. Rusila fanga sinamatɔ ɲɛma Alexei Navalny a jarala k'a fɔ a kɛn bɛ ka bana dilan dabi lapitaninzo la. Rusila mara la mara min ye nɛnɛmayɔrɔ ye ko Sibiri.
Alexei Navalny a sina ka ta teliyala ka taa ni a ye Sibiri labita nin zo la. A jirala k'a fɔ kɛngɔnɔ de donna a kɔnɔ. Nin y'a masurunamaw ka kɔrɔfɔ ye wa k'a yɛrɛ bilama degun bɛ. Alexandra Murakovski ni ale ye Sibiri labita nin zo ɲɛmaa ye, ale y'a yira k'a fɔ u kɛn bɛ k'u cɛsiri a da fɛ. Jango fiɲɛ min digɛn bɛ a la n'a tɛ su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ se ka segin a yɛrɛ mɔ. Alexei Navalny resila fanga sinamatɔ ɲɛmaa n'a ni Putin di ɲɔgɔn kan bɔ. A y'i to Sibiri de ka pankuru ta k'a bi kunda faaba kan n'o ye Moscou ye. Nga degun sina k'a sɔrɔ pankuru kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ pankuru sina k'i teliya ka jigin n'a ye ka bisimila minɛ Omsk pankuru jigi kɛnɛ kan n'o ye Sibiri duguba filanan ye. Jateminɛw taara jira k'a fɔ Alexei Navalny a bɛ degun ka taa cogo min na a bɛ degun ka taa ten. A ka babu sentigi n'o ye Kira Yarmish ye, ale ye sɛbɛnnikɛ bɔlɔlɔ kan k'a fɔ Alexei Navalny kɛngɔnɔ de donna a kɔnɔ wa olu yɛrɛ de y'a ɲini labita nizo ɲɛmaw fɛ u ka wele bila lakana tigilamɔgɔw ma u ka kɛ seere ye. Babu sentigi y'a yira k'a fɔ kɛngɔnɔ in donna a kɔnɔ pankuru yɛrɛ wuli yɔrɔ de la pankuru wuli kɛnɛ kan n'o ye aéroport ye ko te dɔ de kɛra a kun a ye te min ko pɔsɔni in ye lele kun do o te de kɔnɔ. A donnen pankuru kɔnɔ sa pɔsɔni kɔlɔlɔ sɔrɔla ka wuli a nɔfɛ n'u y'a karaba ka jigin n'a ye Omsk pankuru jigi kɛnɛ kan. Amerikikaw fɛ Barack Obama ka fanga ɲinindɔ démocratiw musolaka ka furubasigili kɛra musolaka min bɛ kɛ jamana ɲɛmaa danga ye u k'a ma ko Kamala Harris maa wolofinman don. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye musolaka maa wolofinman ka kɛ o jɔyɔrɔ in minɛ b'a ye k'a bɛ jamana ɲɛmaaya ɲini n'a kɛra sɔrɔ fɛn ye e bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ka danga ye fanga kɔnɔ. Joe Biden ni o ye Barack Obama ka fanga ɲinindɔ cɛbɔ ye Novembre kalo tile 3 nata ale de ni Donald Trump bi k'a da ɲɔgɔn na. Musolaka in sugandilen k'a ka furubasigili kɛ a y'a yira k'a fɔ bi Ameriki jamana a ja wulilen bɛ. Baara o baara kɛra Ameriki jamana kɔnɔ maa ɲɛmaakɔrɔw fɛ ko Donald Trump nanen y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. A ko Ameriki jamana den b'a kɛrɛfɛ bi. A ko Donald Trump ka fanga kɛra sababu ye ka new tiɲɛ Ameriki jamana kɔnɔ. O ye coronavirus bana ko ye. Maa caman ka jate la Donald Trump ye coronavirus bana kolobo kalaba ko minɛ. Kamala Harris Barack Obama ka musolaka in min bɛ kɛ jamana ɲɛmaa danga ye ni fanga kɛra sɔrɔ fɛn ye a y'a yira k'a fɔ yɛlɛma dugu jɛra Ameriki jamana kɔnɔ. Barack Obama yɛrɛ min kuma kɛnɛ kan n'ale dala k'a lamɛnnen don hali bi maa sarama ba Amerikikaw bolo. Maa min tilela ni Kadafi kundonna kɔni k'o kɔlɔlɔ yɛlɛ farafina jamanaw ka cɛcɛ kan yan ni maramafɛn yɛrɛkɛli ye ka bɛɛ bɔ a taabolo kan hali bi maa sarama don Amerikikaw bolo. A ye kuma ta ni nka Donald Trump sɛbɛnkɔrɔ bɔrɔndɔ. A ko fɛn min yɛrɛ juguyara n'a bɛɛ lajɛlen ye Ameriki jamana mɔ. Fanga dira maa min ne mɔ dɛ ni o ye Donald Trump ye. A ma deli donsi da kelen ka jɔyɔrɔ in minɛ ni sɛbɛ ye. A fura dama kɛn bɛ ka Ameriki jamana ɲɛmaaya kolobo kalaba ko minɛ de. Nin kɛra Barack Obama ka kuma ye. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛw ka lajɛli la aw kan bɛn n'Ala sɔnn'a ma.